ko kana karamɔgɔ fo karamɔgɔ ya kale k'a fɔ ko n'an ko bɛnbaw a k'a dɔn min y'a kɛ ka ɲa an bɛnba don min y'a kɛ ka tiɲɛ an bɛnba don maa tɛ bɔ kɔkɔ maa tɛ bɔ bakɔ k'i bɛn'u nɔ dilan koyi ayi anw de b'u nɔ dilan yan nɔ ni min tiɲɛnen don an b'o dilan ni min tun ɲalen don an b'o tɔ ɲa ka taa fɛ ni an ma dilan cogo sɔrɔ min na a ti fili dɛ a bɛ sɛmɛ kɛrɛfɛ anw de ma dilan cogo sɔrɔ a la kuma bɛna na don dɔ la bɔnna ninnu mina olu b'a ta u b'a dilan k'a bila minɛn wɛrɛ kɔnɔ bɛɛ y'a dilan tan tɛ a ɲan'i bolo o kuma an kana u fili n'an ko an kana u fili ko an na kɛ dɔ kɔnɔ k'a fɔ ko an kan bɛ an n'a sɔnfɛnw mɔ n karamɔgɔ ne kɔni m'a sɔrɔ nka ne ka danaya kɔlikɔli diɲɛ kɔnɔ danni kɔnɔna na fɛn bɛɛ tɔgɔ ye ko sɔnfɛn i bɛ min dɔn i tɛ min dɔn sɔnni de y'a bɛɛ ye ayi n'i ma fɛn di i tɛ fɛn sɔrɔ dɛ kana se o yɔrɔ fɛ n ko n'i ma fɛn di i tɛ fɛn sɔrɔ dɛ a bɛɛ ye sɔnni de ye n'an ko bɛnbaw ko an bɛ mɔriba ani yaasa nɔ na anw bɛnba de don mɔgɔ ni fɛnw don i komi anw cogo ko an bɛ kɔntɔrɔ n'a muso sannen nɔ na ko mɔgɔ ni fɛnw de don i komi anw cogo ko an bɛ filani sinsin nɔ na filani mugu kɔni ko mɔgɔ ni fɛnw tun don i komi anw cogo kuma mana jɛnya a bɛ feere kɛ an b'olu nɔ na yan nɔ o ma ka bɔ yan sa an bɛ minnu ye an tɛ minnu ye an bɛ minnu dɔn ani an tɛ minnu dɔn ko an bɛ bɔnna ninnu fo kɛnɛ bɛɛ lajɛlen kan ka ci b'o ye ko bi k'a sɔrɔ u ye n bala kɔsago u se u seyɔrɔ la u k'an ka ciw seba ye ko a kɔsegi bamankɛ ka ɲini ta filɛ jama ka ca dɛ ne bɛ ka min ɲini hakili ka se de don wolofiden k'a sɔrɔ a sɔrɔlen tɛ dɛ ka labaara an b'an karamɔgɔ fo ko an donna karamɔgɔ bulon na an bolo dalen ko an kɔ k'an ɲɔngiri k'a fɔ ko an bɛna an karamɔgɔ jaabi an tɛna jaabi ko lɔnni banna dɛ wa n tɛna jaabi k'a fɔ ko ne ye kodɔnna ye wa n t'a jaabi ko ne ye maa kalannen ye a ye fɛn de kɛ hɔrɔnya kɔnɔ min ka di n ye o de bɛna n bila ka kuma in jaabi karamɔgɔ Basiru Dunbiya karamɔgɔ n tɛ nin dɔn o yɛrɛ de tɔgɔ ye ko dɔnni foyi ma dɔnni sɔrɔ ni siga tɛ i sigara fɛn o fɛn na a fan fila bɛ ɲini i k'a dɔn karamɔgɔ i ka nin jaabi a diyara n ye a ye n wasa a diyara n ye a ye n wasa ko n bolo bɛ n kɔ karamɔgɔ ye ne bɛna min fɔ wulibali tɛ makiti ta don ni minɛyɔrɔ sɔrɔla la o ka sama an denw n'an mɔdenw ma so karamɔgɔ ni minɛyɔrɔ tɛ sɔrɔ a la a ka ta bolokɔ la kɛnɛ nin kan ka saba dɛnɛ na yan nɔ a ka bila yan nɔ an ka tɛmɛ ni dɔwɛrɛ ye sira ka ca dakun ka ca kow ka ca wa fɛnw de b'a woloma n ko kow ka ca nka fɛnw de b'a woloma karamɔgɔ dɔw bɛ tɛna gɛlɛnw sɔrɔ u ka woda la ne ko n ye diɲɛ ye cogo min na n ko sebe ka yɛlɛ don n'i yɛlɛla ka t'i jɔ a kuncɛ cɛmancɛ la dugumamɔgɔ mana fɛɛrɛ o fɛɛrɛ dilan ko i ka o lajɛ dɛ karamɔgɔ ne dalen bɛ min na ne ma tigɛ min na fewu i yɛlɛla cogo min na siɲɛ fɔlɔ jigi tɛ bani n'a bɛ min dilan a bɛ jɛ k'o fɔ duguma ya de i selen kɔ sanfɛ fɛɛrɛ ma f'i ye duguma n'o fɔra i ye k'i to sanfɛ ka n'o kɔrɔbɔ dɛ
ayi ne ma sɔn kɔrɔbɔli ma. Karamɔgɔ mina nga jɛgɛ bi jira o dani minɛ yɔrɔ b'a la. Karamɔgɔ Basiru, karamɔgɔ ne nana ɲininkali min kɛ i n'i ka kalandenw na n ko a ka bɔ ka walawalali k'a kan. Kalandenw ye u ka walawalali kɛ. Walawalali ɲana a bɛ faamu a bɛ dayɔrɔ sɔrɔ hakili la. Nka tigani-guru de la kumaba tɛ ban. Wa bɛɛ ka boli i ka biribiri ye. Ko n b'u bɛɛ lajɛlen fo ka d'a kan. Aw minnu yɛrɛ sɔnna an n'a ka baro kɛ ka tile hakɛ k'a ka kulu kan. An b'a fo o la ka segin k'a fo ka d'a kan. Kulu bɛ kulu kan bi na anw taara yen nɔ tile kelen tile fila anw kɛra maa kasagomaw ye. Anw kɛra maa mangomaw ye mirindi kɔnɔ. Anw kɛra maa tɔgɔ tiɲɛnenw ye mirindi kɔnɔ. Nka karamɔgɔ anw y'a bɛɛ de mun an tɔgɔ la ka tɛmɛ ko wolofinden dama de don dɔ tɛ taa yɔrɔ la ka dɔ to. Aw minnu sɔnna an n'a ka baro kɛ. Aw minnu sɔnna an n'a ka hɛrɛ ni hɛrɛ tana tila. A wajibiyalen man ka n'a fana ye ɲininkali min kɛ. An ka dɔnni bɛrɛrɛni ye min yɔrɔ an ka bɔ ka walawalali kɛ o kan. O de bɛ maaya ja. Karamɔgɔ ne y'i dɔgɔninw ɲininka yan ko tana ye mun ye? Tere ye mun ye? Ɲama ye mun ye? Karamɔgɔ ne m'a fɔ n b'a dɔn, ne t'a dɔnbaga ye. Nka n ye min tɔmɔ karamɔgɔw nɔ na n'olu ye danyɔrɔ sɔrɔ yili fɛ n bɛna o de walawala ka bɛn ne ka dɔnni bɛrɛrɛni ma. O kama n k'i ma danfɛn o danfɛn filɛ an bolo so kɔnɔ bi karamɔgɔ maaw de ye nin bɛɛ lajɛlen kolon ka bɔ n'u ye kungo kɔnɔ k'u yɛlɛma k'u kɛ somaa ye. Don dɔ la i bɛna ɲininkali kɛ k'o kuma k'an yɛrɛ bɔra kungo kɔnɔ wa? Karamɔgɔ ne t'a f'i ye k'an bɔra kungo kɔnɔ nka ne kɔni bɛ se ka min f'i ye danbaga min y'an da a ma ni fini da a ma ni sabara da ayi anw ni fini mana diɲɛ kɔnɔ yan anw ni sabara mana yan anw yɛrɛ de ye se sɔrɔ hakili kan ka nin bɛɛ baara dɔɔni ka yɛlɛma don a ra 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 karamɔgɔ f'an nana an yɛrɛ sɔrɔ nin min kɔnɔ yan bi maa si m'anw dege kɔɔri parata cogo la maa si m'anw dege gese da cogo la wa maa si m'anw dege fini don cogo la karamɔgɔ an ye nin bɛɛ lajɛlen baara ɲɛnamaya in de kɔnɔ n'i y'i sigi k'i miiri o la ko minnu y'olu baara bi a kana fɔ e ɲɛna k'olu tɛ ka fara diɲɛ kodɔnnaw kan karamɔgɔ a bɛ maa ga i kamana dɛ a bɛ maa ga i kamana o gan kamana karamɔgɔ Basiru i bɛ hakɛ to dɔ de tun ka mɛn kan donna kɔrɔ o gan kamana naani o de ye an caman bila ka wuli ka ɲɛɲinini kɛ o de y'an bila ka wuli ka ɲɛɲinini kɛ karamɔgɔ an caman ye dɔ kɛ boli la ko sira caman fɛ koyi yan'an ka ɲɔgɔn ye caman ye dɔ kɛ boli la sira caman fɛ kuma dɔ la tɔɲɔw tɛ ɲɔgɔn majɛ karamɔgɔ n b'a daminɛ i ye tana la n bɛ kelen di ma an bɛ tɛmɛ tana ye mun ye anw fɛ caman bolo bi ko tana ye an ye min sɔrɔ an bɛnbaw bolo ko tarawelelakaw tana ye nin ye jaralakaw tana ye nin ye keyitalakaw tana ye nin ye o n'a ɲɔgɔnna jamu 300 ni ko mande o dɔrɔn tɛ tana ye karamɔgɔ tana bɛ hali dantanfɛnw fɛ yen nɔ karamɔgɔ tɔngɔnɔ tana ye lɛ ye an bɛnbaw ka lɛ bɔ sogo mandumaw cɛra ka bɛn ne ka ɲɛyeli ma ne m'a fɔ o y'a tiɲɛ ye dɛ n ko ka bɛn ne ka ɲɛyeli ma u ko lɛ de ye sogo ye i kana d'a marali ma i kana d'a bɛrɛbɛrɛli ma i kana d'a fɛn ma ale tɛ maaya de k'i sɔrɔ cogo si ma a ka ɲɛnamaya kɔnɔ hali n'a ye san a ka ɲɛnamaya kɛ sigi la a tɛ maaya t'i sɔrɔ maaya t'i bɛɛ lɛra fewu o tuma n'i y'o jateminɛ a n'a sɔrɔ fɛn b'ale la min ni maaya tin bi fɔ ɲɔgɔn kɔ o de kɛ ale kɛ bagan mangoma ye ne ka yeli ma ne m'a fɔ o y'a tɔɲa ye dɛ o lɛ
n'i y'a sɔrɔ tɔngɔnɔ foro b'i bolo ne ta ninnu bɛ kɔrɔbɔ de i yɛrɛ bɛ taa kɔrɔbɔ ni tɔngɔnɔ foro b'i bolo e ka lɛ fa sini lɛ joli i k'a ni bɔgɔ cɛ ka taa siri i ka tɔngɔnɔ sinsan na n'i ka tɔngɔnɔ ye 1000 ye kelen tɛ dɔgɔkun kelen balo o kɔfɛ karamɔgɔ n'i ye tɔngɔnɔ fana bo ta don o don ka taa siri i ka lɛso kɔnɔ karamɔgɔ n'an ye ɲɔgɔn ye k'a sɔrɔ an ma fa i b'o fana jaabi di yan o lɛ tana ye tɔngɔnɔ ye tɔngɔnɔ tana ye lɛ ye jateminɛw bɔra ne kan karamɔgɔ ndugani min filɛ an bolo ndugani ye kɔnɔ ɲamatɔ de ye bi kɔfɛ i den i dɔgɔninw i balimadenw i sinjidenw i sigiɲɔgɔnw a f'u ɲɛna ko denmisɛnninw ma k'u ka ndugani faga dabila ko ndugani ye kɔnɔ de ye ɲama belebele bɛ min na an bɛnbaw y'a ɲini dɔɔni kɔnɔ k'a sɔsɔ ka gɛlɛn ndugani kɔnɔ karamɔgɔ n'i ma sɔn o ma n'i tun ye burusi kɔnɔ mɔgɔ ye i ka ɲɛnamaya kɔnɔ jateminɛ a denmisɛnninama denmisɛnnin o denmisɛnnin tun bɛ dugu kɔnɔ ko bɛɛ ko ko a tɛgɛ tun ka di ndugani faga la a kɔrɔbalen ka se san 40 san 30 e ka commencer i ka jateminɛ a ka ɲɛnamaya la hali n'i y'a sɔrɔ minisiri de don jateminɛ a ka ɲɛnamaya la dɔrɔn karamɔgɔ o b'a ka ɲɛnamaya kɛ e bolo ko kun falen bɛ wari la e bolo ko kun falen bɛ sanu na k'a sɔrɔ hamina ko b'o la n'a bɛ se ka ɲɛf'i a yɛrɛ la a bɛ wari in bɛɛ d'i ma i k'o hami kelen in jura ka bɔ a da la i k'o hami kelen nin basi ka bɔ a da la dugani ye kɔnɔ ɲamatɔba de ye ko bɛnba ko k'u y'a ye ka bɛn mun ma karamɔgɔ i karamɔgɔ i dɔgɔnin dɔ kɛra marala la tiɲɛ dogo yɔrɔ dɔgɔnin de ye kɔnɔ ye ale ka ɲɛnamaya kɔnɔ n'ale bɛna fan da a bɛ fan 2 dɔrɔn de da i bɛ se ka taa ɲɛɲini k'a dɔn fan 2 o fan 2 fana n'o bɛ ci o bɛ ci automatiquement cɛ ani muso wa o cɛ in n'o muso ye olu de bɛ kɛ ɲɔgɔn furu ɲɔgɔnma ye koyi n'olu fana bɛ fan da don o don u bɛ 2 de da o 2 de fana bɛ ci olu de ye ɲɔgɔn furu ɲɔgɔnma ye nduganiw ka ɲɛnamaya kɔnɔ a bɛ ka fɔ fɛn min ma ko jalonya jɛnɛya o de tɛ yen pewu olu y'o kɔn olu ye jɛnɛya kɔn o tuma sa ko ni e denmisɛnnin tɔ de e ye manani bari musoman na k'o fa karamɔgɔ o ko cɛman in b'a ka ɲɛnamaya tɔ kɛ a tɛ muso wɛrɛ furu ale bɛ se ka muso wɛrɛ furu cogo di fo n'i y'a sɔrɔ dɔ fana yɔrɔ wɛrɛ la e y'i ka manani bari cɛman na o cɛ sara k'o muso to yen o muso fana bɛ yaala la a tɛ se cɛ wɛrɛ ma cɛ wɛrɛ tɛ se a ma nka n'a ye kelenna yaala la ko nduganiw bɛ se ka kalo 3 kɛ u b'u sigi yiri kelen na ka ɲɔgɔn lajɛ n'u wulila bɛɛ bɛ t'i ka sira fɛ u tɛ se ɲɔgɔn ma dɛ cɛ b'a jateminɛ ni cɛ wɛrɛ tɛ nin nɔfɛ muso in fana b'a jateminɛ ni cɛ wɛrɛ tɛ nin nɔfɛ u bɛ se ka kalo 3 k'o la don o don u bɛna ɲɔgɔn kunbɛn yiri kelen kan k'u sigi ka ɲɔgɔn lajɛ ka wuli bɛɛ bɛ t'i ka sira fɛ kalo 3 de kɔfɛ kafoɲɔgɔnya bɛ sɔrɔ ka tɛmɛ u ni ɲɔgɔn cɛ olu b'u ka ɲɛnamaya dilan kan karamɔgɔ e ka nin lajɛ ta nin ye dantanfɛnw de ye olu sera ka jɛnɛya kɔniya fo ka se nin ma maa minnu ka jateminɛ sera o ma n'a tun fɔra ɲɛna ko olu yɛrɛ bɛ sɔn jɛnɛya ma u ka ɲɛnamaya kɔnɔ karamɔgɔ e b'o bila minɛn jumɛn kɔnɔ fo ka gɛlɛn kɛ o kama ko bɛnbaw y'a fara kɔnɔ ɲamatɔw kan ka d'a kan n'i y'o kelen bɔnna a nin na o k'a ka ɲɛnamaya tɔ kɛ cɛgɛnɛya na muso gɛnɛya na k'e t'i da habada ayi n'o ɲama ma wuli fɛ nka ko n t'a dɔn ko ɲama t'o la o de b'a ni nansaraw cɛ a bɛ fɔ an fɛ yen ko caman tɛ kɛ nansara bɛna k'a kɛ cɛ an ka mɔgɔw tun bɛ bulɔku de kɛ yɛrɛ ayi olu t'a dɔn n t'a dɔn ɲama t'o sɔrɔ cogo si la n t'a dɔn ɲama t'o la karamɔgɔ ka bɛn ne ka yeli ma ne m'a fɔ n ko y'a tiɲɛ ye n karamɔgɔ nin walawalali nin
ibina wala wala le kalanke bono kono ka foko nunu ye dantan feonde kuma baludo halulu kuma se kono mbuyo kuma chugo ne an tate kelen onga nunu ye mun doniya soro ka bo dambaga la ka jeniya koniya fo ka ta senima ni mam ye jatemine nunu nga nyena mayala donc iba donc ka foko mi ye danike ama danike kunfe ko maralen bɛ mara yɔrɔ dɔw de la tɛmɛ sira de bɛ ko la wa i tɛ ko foyi ye ni kun t'a la wa n'i bɛ kun o kun ɲini f'i ka ko de fɔlɔ ɲini olu y'a bila ni minɛn de kɔnɔ n ka karamɔgɔ tiganikuru de la kumaba tɛ ban ka fɔ tiganikuru de la kumaba tɛ ban o kuma ngi ka jabira ni bamange ka jige bi jiraw ye karamɔgɔ ni minɛ yɔrɔ bi sɔrɔ nin na nin ka sama mɔdenw ma so nin ka sama denw ma so fɛn dɔ bɛ di maa ma i ta tɛ karamɔgɔ ni minɛ yɔrɔ ma sɔrɔ nin na nin ka ta bolokɔlɛ a ka saba dɛnɛ na ka kɛ ni fɛn ye an bɛ min to bɔrɔ kɔnɔ ka sama bɔnnaw ma o kuma karamɔgɔ ko mɛ min da o kan wulibali tɛ an ɲa sɔrɔ an karamɔgɔw la a bɛ kɔrɔbɔ a bɛ makiti karamɔgɔ ni sɛnɛkɛla bɛ kɛnɛ in kan yan nɔ k'a ka makiti n'an ma ɲɔgɔn ye ɲinan n'an ye ɲɔgɔn ye san wɛrɛ an ye ɲɔgɔn ye san wɛrɛ kɔta k'a nana a jaabi k'an tɛgɛ karamɔgɔ n'a y'o kalan université la k'o walawala k'o tɔfɛya an bɛ sɔn k'o tɔnɔ bɔ an ka ɲɛnamaya kɔnɔ tu t'a la ta t'a la danbaga sɔsɔli yɔrɔ foyi t'a la se yɛrɛ tɛ danfɛn ka danbaga sɔsɔ karamɔgɔ jɛgɛ min b'a bolo n'a b'a fɔ a ma ko wondo n'a bɛ don dingɛ kɔnɔ ni kɔ bɛ ja ale bɛ don dingɛ kɔnɔ ka taa i kuru bɔgɔ kɔnɔ k'a ku don a woro furancɛ k'a ku don a da fo san wɛrɛ a bɛ bɔgɔ in na yen nɔ a balo cogo ne kan t'o ma nka karamɔgɔ bɛnbaw ka ɲinini n'u ka yeli kɔnɔ o y'a ye k'a fɔ ko fanga dogolen dɔ de bɛ o jɛgɛ in na ka bɛn mun ma jɛgɛ in b'a da yɔrɔ min na bɔgɔ jukɔrɔ i bɛ taa sɔrɔ bɔgɔ in lamini bɛɛ jara k'a kɛ kwa nka jɛgɛ nin dalen bɛ yɔrɔnin min na nin san kalo 12 o se tɛ tile ye k'a b'o ja ka bɔ jɛgɛ in dala cogo si la o kuma karamɔgɔ o kama ka bɛ bɛnbaw ka yeli ma ko fanga dogolen dɔ b'o jɛgɛ in na n'i b'o jɛgɛ in sɔrɔ a ka dugu la n'i b'a yɔrɔ sɔrɔ a n'a bɔgɔ a dalen bɛ bɔgɔ sumalenni min kɔnɔ karamɔgɔ ani bɔgɔ in bɛɛ cɛ i kana a susu k'a ja i b'a cɛ cogo min na i bɛna a susu ten i b'a ja tu t'a la ta t'a la karamɔgɔ n'i ye sɛnɛkɛla ye i bɛ sɛnɛfɛn o sɛnɛfɛn sɛnɛ o bɔgɔ in dɔ ta i ka ɲagami i ka sɛnɛ sumansi ra i ko o sumansi i ka hectare 1 da o la foro fa dɔ fɛ ka na engrais 1 k'a la dɛ i ka o hectare ɲɔgɔnna da foro fan wɛrɛ fɛ i ka tubabu engrais k'a la karamɔgɔ ni ji dɛsɛna o ji ɲana o sa kɔni e k'a lajɛ o yɔrɔ 2 nin i bɛna jaabi di kamɛtiw ma a kɛra ne ɲɛna a ma kɛ ne ɲɛna ko a ka kalanbali tun ye min fɔ ne y'a kɔrɔbɔ ma jɔyɔrɔ y'a la o kuma karamɔgɔ nin ye ne seko damayira ye kɛlɛ kɔnɔ k'a kɛ fasodenw ye k'a kɛ hakili kelen ɲɔgɔn ye k'a kɛ hakili sina maaw ye k'a fɔ ni minɛyɔrɔ sɔrɔla nin na karamɔgɔ nin ka minɛ ka sama denmisɛnninw ma so karamɔgɔ ni minɛyɔrɔ tɛ nin si la nin bɛɛ de ka dasi bolo kɔ la a ka saba dɛnɛ na an ka don ni fɛn ye an bɛ min to an bɔnnaw bolo ko kalanden ka jɛgɛ bɛ ji rɔ o filɛ nin ye k'a fɔ nin ye kalanden ka jɛgɛ bɛ ji rɔ o ye sɔgɔma foli kɔfɛ k'a fɔ ko ni fili o fili yera la a k'a dɔn o fɔra ka bɛn ne ka kalanbaliya ani ne ka dɔnni dɛsɛ de ma dɛ a y'a kɛ kelenna fili de ye a kana kɛ foroba fili ye kuma dɔ la min bɛ bɔ ne kɛra la ani ne bɛ fɛ aw k'a mɛn cogo min na ani ne bolo aw y'a faamu cogo min ani aw yɛrɛ bolo ne y'a fɔ kun min na karamɔgɔ n'an y'a sɛgɛsɛgɛ kuma dɔ la
bɛɛ kɔnɔ ko to ɲɔgɔn tala kɔnɔ kuma falen kɔnɔ i bɛna sɔrɔ ninnu bɛ bɔ ɲɔgɔn ma cogo dɔ la ou bien cogo wɛrɛ la nka karamɔgɔ fɔkun kɛkun foyi wɛrɛ t'a la fo wolofinden k'a dɔn ko n'an ye fɛn o fɛn ta k'an ka kan nin bila kan in de ye an yɛrɛ ye ni kan in binna an bolo an binna a kana to kan in ka bin dɛ a kɛra anw ɲɛna a ma k'an ɲɛna a kana to kan in ka bin kan in de ye anw yɛrɛ ye a kana to kan in ka bin a dalen bɛ kan nin kɔnɔ dɛbɛ dɔɔnin na kɔni nka karamɔgɔ se ma kɛ caman ma fɔlɔ n'a bɛɛ tun sɛbɛnna an tun b'a sɔrɔ a bɛɛ jɛnina tiɲɛ tun tɛ dɔn n'a tora kan kɔnɔ kɔni kan minɛ man di kantigi la dɛ o ye ne ka yeta bɛrɛ ni a kora ka kɛlɛ jana o tɛp ne karamɔgɔ ni ne dɔgɔnin i jire karamɔgɔ m'a fɔ k'an bolo se ɲini fɛn ɲumanw ma k'an bali jugumanw na o tuma dɔw bɛ tɛ gɛlɛnw sɔrɔ u ka wo da la n y'a f'i ye ne kɔni fɛ n t'a dɔn o ye dɔɔni de ye dɛ n'i ye ne ɲininka min na ni n t'a dɔn ne b'a f'i ye n t'a dɔn ni n b'a dɔnbaga yɔrɔ dɔn n b'a f'i ye taa nin kulu in kan ne bɛ karisa dɔ yen nɔ ale bɛ se ka dɔ ɲɛfɔri ɲɛna a kan baro kɔni na ne bɛ taa ten ne t'a bɛɛ dɔnbaa ye ne yɛrɛ t'a dɔnbaa ye ka tɛmɛ karamɔgɔ nɔfɛ ka a ɲɛfɔ cogo la yiriw bɛ se ka da yɔrɔ sɔrɔ la cogo min na ka dɔ ko wolofinden dama don dɔ tɛ taa yɔrɔ la ka dɔ to nka ne dɔgɔnin n bɛna kelen f'i ɲɛna ɲɛnamaya kɔnɔ n tɛna f'i ye bin k'i ka da la dɛ nka n b'a f'i ye i ka fara i ka ɲini fɛnw kan karamɔgɔ kuma mana jɛnya kuma bɛ fereke baba n'i sɔrɔla mande ka kɔrɔbaya mande ni diɲɛ yɛlɛli la ko an tɛ dɔɔnin kɔnɔ sɔgɔma n'u yɛlɛli la ka bɛn an ka wolo ma sɔgɔma baba n'u yɛlɛli la ka bɛn an cɛ juguya ma sɔgɔma n'u yɛlɛli la ko dɔɔnin dɛsɛlen don an na sɔn o ma fewu a fɔ k'o ye tiɲɛ n'u ko an ma se diinɛ minɛ cogo la baba kana foyi fɔ nin na sɔnni ma 12 don mais baba ni mɔgɔ k'i ma ko mandenkaden ko anw k'an ka kaba mɔgɔra ɲɛnamaya kɔnɔ ka bɛn i ka diɲɛ sɔrɔ de ma nafolo o ye nkalon ye baba anw tɛ malo maa ma ɲɛnamaya kɔnɔ ka bɛn i ka diɲɛ nafolo ma bi ka d'a kan kuma jan tɛ dɛ kuma jan tɛ baba san 600 dɔrɔn san 600 e ɲɛ bɛ États-Unis na diɲɛ bɛ ka kaba États-Unis min na bi kutubuw bɛ boli la États-Unis min nɔfɛ katabaw bɛ boli la États-Unis min nɔfɛ baba san 600 États-Unis filɛ jɔda min kɔnɔ diɲɛ kɔnɔ ne filɛ dugukolo min ka bi mande dugukolo tun bɛ nin jɔda ɲɔgɔnna de la diɲɛ kɔnɔ ka bɛn diɲɛ se ma o don nafolo la san 600 baba san 600 kɔfɛ n'olu taar'u yɛrɛ sɔrɔ sanfɛ k'anw sɔrɔ dugu ma yan nɔ o tɛ kabako ye o kuma de b'o kɛ wa kuma de bɛ se k'o fana yɛlɛma baba Kangu Musa min ka dɔfɔ bɛ ka f'i ɲɛna tulonkɛ ko tɛ dɛ ayi Surakata Bunu Maliki jeliw ka ɲɛfɔli tɛ Manden jeli hɔrɔn gɛrɛ olu la i k'u ɲininka o b'a ɲɛf'i ye 12 de don n'olu ma dɛsɛ a ɲɛfɔli yɛrɛ la a tiɲɛ bɛ diɲɛ kɛnɛ bɛɛ ka bi Kangu Musa mais baba i b'a dɔn Kangu Musa ye nin bɛɛ lajɛlen kɛ ka foroba nafolo cɛ mun kama a siranna ɲama de ye ɲama a ma taa ala ɲini dɛ Kangu Musa ka ala dɔn ma s'o ma a ka diinɛ dɔn ma s'o ma ɲama de y'a sɔrɔ du kɔnɔ fini nɔgɔlen don a tun bɛ se ka ko du kɔnɔ nka ale ye foroba nafolo bɛɛ ta ka taa don ɲama min da fɛ o tɛ se ka ɲama yɛrɛ furakɛ koyi o ye walimɔgɔw ka ɲɛfɔli de ye a ye a dar'o la nka ɲama min y'a sɔrɔ ɲama in tun bɛ furakɛ du de kɔnɔna na o kama n y'a fɔ a ye a ye ɲama ɲini k'a dɔn a ka tere ɲini k'a dɔn a ka tana ɲini k'a dɔn a k'o fara a ka dɔnni kan a bɛ mago ɲɛ ma don dɔ la kɛlɛ kɔnɔ baba n'i ma ɲama dɔn ni ɲama y'i sɔrɔ i bɛ bɔ sugu la peep i bɛ sɔn k'a fɔ ko diɲɛ bilali kelen kɔntoro la i b'a fɔ ko foroba masa yɛrɛ bilali kɔntoro la ayi maa si t'i kɔntoro la ɲama de don ɲama ma ɲi dɛ baba ɲama ma ɲi dɛ
ale bi komi sungun de baba n'i y'a k'ale tatɔ la kana sigara fewu a segitɔ b'a kira i se t'a i karamɔgɔ se t'a i fa se t'a i ba se t'a baba e m'a ye wa an sigira k'an bolo jan ka da duwawu la tuma min na ka ɲinɛ sunkun kɔ baba an ye yiri tigɛ k'a ban ne ni e bɛɛ lajɛlen filɛ o kɔlɔlɔ kɔnɔ bi mun bɛ se ka ɲɛnabɔ sunkun de don an y'a k'a la a bɛ ka kan na baba ni yiri cɛyara don o don jogojugu wa fɛn o fɛn ka d'an ye an ni fini yɛrɛ kana yaala dugukolo in sanfɛ sanji in b'i suru u tɛ ɲɔgɔn ɲɛ sira la o ni yiri cɛyara ni san mana o ɲama yɛrɛ bɛ sa fana sɔrɔ sanji kɔni n k'i ma ɲama man ɲi dɛ baba n ko ɲama man ɲi ɲama ɲini hali bi k'a dɔn ɲama ye mun ye ne den i ka ɲininkali b'a kɛ ni jaabi bɛ n bolo a la o tɛ ni jaabi tɛ n bolo ne karamɔgɔ gɛrɛgɛrɛ de bɛ kɛnɛ kɛ yan o bɛ min d'a ma o b'o f'i ye ni yamarɔbɔli kɛ an na maakɔrɔ bulon dɔ yɔrɔ f'i ye i bɛ se ka taa ɲininkali kɛ yɔrɔ min na i jire ka kɛlɛ jan na karamɔgɔ na ma ho o tɛ a ɲininkali ne ye fɛn di yan baasi tɛ ne ka ɲininkali bɛ mun kan ne ka ɲininkali bɛ fɛn de kan parce que e ko ni maa min tɛ ɲama dɔn donc fo ɲama t'i sɔrɔ bon misali la sisan nɔ hali bolofɛn minnu t'a dɔn est ce que a b'olu sɔrɔ bilen ya parce que ko n'a tɛ tubabu minnu sɔrɔ parce que olu t'a dɔn maa min tɛ ɲama dɔn ɲama t'o sɔrɔ mais anw minnu t'a dɔn sisan nɔ est ce que c'est pas a b'anw sɔrɔ bilen wa n ka ɲininkali b'o bolo de kan quoi karamɔgɔ i fɔlen don baba ne karamɔgɔ i ka nin ɲininkali nin ka ɲi hakilima bɛɛ kan ka nin ɲininkali k'i yɛrɛ la tiɲɛ yɛrɛ la baba ne nana ouvrage dɔ bila les 7 lois de J8 n'i y'a kalan a loi sigida dɔ bɛ a ko tiɲɛ tilancɛ bɛɛ fana ye tiɲɛ de ye ma dɔ f'i ka faamu tiɲɛ tilancɛ o ye tiɲɛ de ye nka nkalon tilancɛ o bɛ ɲɛɲini de quoi ka d'a kan mɔgɔ o mɔgɔ ye tiɲɛ tilancɛ sɔrɔ o bɛ tiɲɛ yɛrɛ de nɔfɛ quoi nka mɔgɔ bɛ se ka nkalon sɔrɔ ka se fo 98%, 99%. Don min na n ka cɛ i bɛ sin k'o ye siɲɛ kelen dɔrɔn i b'o fili baba nka ni mɔgɔ min ye tiɲɛ tilancɛ sɔrɔ c'est à dire n'i nana k'i b'o bɔ a bolo o bɔ man di dɛ baba n bɛna misali surumani dɔ d'i ma i ye ɲininkali min kɛ ɲama b'anw sɔrɔ ka bɛn mun ma Mali la mɔgɔ o mɔgɔ min bɛ diinɛ na o min tɛ diinɛ na o an lamɔna hakili dɔ kɔnɔ bɛɛ kɔni b'o dɔn i bɛ taa sɔrɔ ko dɔ b'a ka du kɔnɔ a ka mɔgɔkɔrɔbaw ou bien hali dugu kɔnɔ i bɛ ko dɔ kɛ sisan dɔrɔn mɔgɔ b'a fɔ e cɛ i kana nin kɛ sisan nin man ɲi i kana nin kɛ nin man ɲi a caman bɛ an y'a mɛn dɔrɔn a man ɲi nka anw ma ɲininkali kɛ a man ɲi mun de b'a la a bɛ mun kɛ a bɛ mun ɲa a bɛ mun tiɲɛ a fɔra an ye dɔrɔn k'a man ɲi an b'a dabila a man ɲi ni e y'o ko kelen dɔ ka ban k'o man ɲi dɛ o man ɲi de ye e donnen ɲama yɛrɛ i komi karamɔgɔ ne karamɔgɔ Basiru bɛ ka fɛn fɔ o ye donnen ɲama Grégoire de kɔnɔ sa quoi donc kɔlɔlɔ min bɛ ɲama na e y'a dɔn o a bɛ boli e kan e m'a dɔn o a bɛ boli e kan ka d'a kan e bɛ miirili min kɔnɔ ɲama bɛ yen o e man ka ko foyi kɛ ni e t'a ɲini k'a dɔn ni ɲama b'a la ni ɲama t'a la i y'a ye sisan an nana olu kɛ k'o ye ko waati t'an rɔbɔ cɛ nin ko ninnu waati t'an rɔbɔ waati kan k'i rɔbɔ dɛ ni waati tun t'i rɔbɔ a la i tun man ka sɔn i ka ɲɛnamaya kɔnɔ i ka kelen mɛn i tulo la kab'a fɔra i ye don fɔlɔ min na ko nin man ɲi dɔrɔn e ta danni tun ka dɛ ka maa si kana fɔ e ɲɛna ɲɛnatigɛ kɔnɔ ko nin man ɲi nin ka ɲi i ye ko ye sababu wa k'o sigi yɔrɔ ka ja karamɔgɔ baba n tɛ k'a f'i ye k'i ka da la dɛ an ka dugu kulu kan ne ye nin baro kɛ don min na dɔ bɛ an ka dugu kulu kan nka a t'an yɛrɛ ka dugu kɔnɔ a bɛ arrondissement wɛrɛ la an ka dugu kɛrɛfɛ baba nafolotigi don se b'a ye kosɛbɛ kosɛbɛ ne m'a ye dɛ nka ne yɛrɛ dɔgɔmuso an bɛ fa la an tɛ ba la o furulen b'u ka du kɔnɔ nafolotigi don kosɛbɛ kosɛbɛ
yɛrɛ maliyɛn bɛɛ lajɛlen bolo ko dɔ bɛ yen nɔ. Baba a ye ne ta kɛrɛfɛ kuma dɔ la ne ko a ma ko kɛrɛfɛ kuma man di ne ye ka d'a kan ne bɛ fɛ an k'a fɔ de maaw k'a tɔnɔbɔ. Ne fana bɛ minnu fɔ wulibaliw tɛ ni maa min y'a ye a bɛ gosi o bɛ gosi ni min ye o bɛna o ɲɛfɔ ne ɲɛna n k'olu de ka di ne ye quoi. A ko non a ko ale bɛna ne ɲininka kuma min na ko kuma suturalen de don. A ko bamanan ko n ye n kale n ka ɲɛnamaya la ka n kale n denw na komi i yɛrɛ ko ko mɔgɔ kana kale fɛn na n ko o tɛ. A ko bamanan a ko kungo dɔ de bɛ ne da la ko n ye kɔrɔna mɔri boli a la ka tilebi mɔri boli soma tɛ soma ye bamanan nasi tɛ bamanan nasi ye a ko n ye ko bɛɛ kɛ ka dɛsɛ ma se ka ɲɛnabɔ. N ko n karamɔgɔ na n k'a f'i ye ne tɛ soma ye ne tɛ mɔri ye wa tu tɛ ne bolo ko tu bɛɛ kɔnɔna dibilen don. N ko taa kɔni bɛ ne bolo bɛɛ nana ta de nɔfɛ ne bɛ ka min fɔ i ɲɛna o ye ne ta de ye o kɔrɔ tɛ ko o ye tɔɲa ye dɛ. Ne tɛ mɔri ye n k'i b'i ka laɲini fɔ ni min dɔn na bɛ se k'o f'i ye nka e bolila somaw nɔfɛ laɲini min na ka boli mɔriw nɔfɛ laɲini min na i yɛrɛ ko san 30 ani kɔ i bɛ ka boli bi ka dɛsɛ i ma kun sɔrɔ a la i ma ɲɛfɔcogo sɔrɔ a la karamɔgɔ a fɔ o ɲɛfɔcogo bɛ ne bolo a ko bana yaalaba o ye bana furakɛ o b'a ka bana furakɛ cogo nɔfɛ n k'o fana ye tiɲɛ ye n ko mun kungo b'i la. Baba a ko ne ma a ko ale dɔgɔnin ye jɔyɔrɔtigiba de ye Mali la o bɛ fa kelen o bɛ ba kelen wa mais ale ma min faamu ale dɔgɔnin kab'u denmisɛnninama u ma se ka bɛn u ka tulonkɛ a bɛ laban kɛlɛ la n'u ye kɛlɛ daminɛ dugu bɛ siran u ba bɛ siran u fa bɛ siran mais dɔgɔnin nana kalan kɛ ka b'u ka dugu la ka na jɔyɔrɔ sɔrɔ dɔgɔnin yɛrɛ de kɛra sababu ye ka jagokun d'ale ma a ko ale bɛ yɔrɔ min na bi mɔbiliw ka ca bolo du ka ca fɛn bɛɛ nka n'a dɔgɔnin hali sini u tɛ se ka sigi ka heure kelen kɛ baro la fo n'a ma laban mankan na a ko ale ye kɔrɔna mɔri boli ka tile bi mɔri boli na k'a ma dɔn n ko karamɔgɔ n ko n ye min f'i ye ko ɲama a ko dɔ de filɛ nin ye a ye ko bɛɛ bɔ a minɛn kɔnɔ ka ko bɛɛ lajɛlen kɛ ko nin tɛ ɲaci ɲa a tɛ ɲaci ɲa n ko ba bɛ balo la a ko ba bɛ balo la n ko ni ba bɛ balo la taa gɛrɛ la i k'a ɲininka an ka maakɔrɔw tun ye nin ko nin kɛ ka bɛn mun ma n bɛna a kɔrɔ f'i ɲɛna k'a fɔ ko i muso n'a ye denkɛ sɔrɔ sin fan kelen min kan ka don denkɛ da anw ka dɔnni kɔnɔ o dɔnnen don wa hali n'i ye kɔnɔya tan kɛ n'a bɛɛ kɛra denkɛ ye a danya fɔlɔ i b'o sin kelen de don a da ka d'a kan sinjiw fɔlɔ ni ɲɔgɔn cɛ sinbara fila nin dɛ fɛn dɔ bɛ dɔ sin ji in dɔ la a tɛ ji fan kelen fana na tin bɛ dɔ la i y'a faamu farinya bɛ dɔ la a ko ka ca baba n ko taa i b'a ɲininka n'i y'a sɔrɔ a ka dɔnni tun sera ne ma n'a ko a ka dɔnni ma s'a ma n ko a ka kɔlɔlɔ ta yɔrɔ filɛ a fɔra ɲɔgɔn kɔ sinji de la wa n'a ma gɛrɛ maakɔrɔ la min b'o ɲama nin basi ka bɔ a ka du kɔnɔ karamɔgɔ n'a sigira ɲɔgɔn kan don o don a dɔ bɛ kɛ dɔɔni sata ye n'i ye sinjima fila ye ko n ye kɔrɔtɛ t'i la dɛ aw yɛrɛ ka kuma kɔrɔtɛ kɔni a donna bolo caman kan bi e yɛrɛ ko k'a bɛ ci donso kɛyɔrɔ de la baba bɔnma min filɛ Putini bolo bi ko sɛtanɛ de kɔrɔtɛ de don awɔ kɔrɔtɛ o ye du kɔnɔ kumaw de ye o kɔnɔ kuma ka don dɔnni ye dunba dantan ye o fɔba tɛ ne baba a taara gɛrɛ u ka musokɔrɔba la a y'a ɲininka musokɔrɔba ko ale bɛ san 80 ani san 2 a ko ni denkɛ ka nin ɲininkali in tɛ ko kaba dara ko a tun ma deli ka kuma nin mɛn a tulo la wa n ko a ka kɔlɔlɔ bɔra yan dɛ baba a ko ne bɛ maa dɔn wa a ko ne bɛ maa min dɔn o tɛ balolen nka ma bɛ se k'i bila i ka taa bɔ a ka mɔgɔw fɛ yen ni a dɔnni b'u ka du kɔnɔ u n'i bilasira baba an ye ɲɔgɔn bilasira a kɛra jigiya cɛ a kɛra balimaya ye fo kamalen nana a ɲini ko ale bɛ fɛ anw ka du den dɔ yɛrɛ de ka furu ka don u ka du kɔnɔ a nana ne yɛrɛ dɔgɔmuso fa kelen de furu
k'a di a dɔgɔkɛ ma a b'u ka du kɔnɔ bi a ye kɔnɔɲɛ 2 kɛ karamɔgɔ ye ɲama man ɲi dɛ n ko ɲama ye sunkun de ye ale ye nature de ye n'i y'a k'a tatɔ la kana sigara a segintɔ a b'a k'i la bɛɛ jɔlen ɲɛ walen ɲɛna piyan ka hɛrɛ si ka hɛrɛ tile ka hɛrɛ fɔ a kɔ o i ka da la foyi tɛ bɔra ni hɛrɛ tɛ ɲama man ɲi dɛ kana kilo ɲama na o kuma an b'a fɔ ka bolo se ɲini fɛn ɲuman ma k'an bali jugumanw na da ka kɛ ka min baara